Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba TV News filɛbaw ka taa se Joliba FM lamɛnbaw ma an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dalagosira ka ban min ye an ka ɲɛmaaw ye sa u y'a kanu k'a fɔ an ka se kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka an da don gafew la gafe minnu n'an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw ni olu ye olu cari to dun kana laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ko ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen na o hukumu kɔnɔna la sa baaraw n'u tagabolo jɛ ka baara o de ɲɔgɔn bɛ anw fɛ yen Jeliba TV News la yan nɔ tele fan fɛ min ye Augustin Esubihi ale tɛgɛw bɛ nɛgɛ la yen nɔ Lamine Kulibali Musa Ayidara Yusuf Sangare kana se Salimata Wederawogo ma an tɛna ɲina arajo maaw kɔ arajo fan fɛ sa ne yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ yen bi sɔgɔmada in na n'o ye Bubakari Tarawele kuma bara ɲɛfɛ kalanden Amadu Tolo ne bɛ yan nɔ ka se ka sanga dama dama kɔnɔ sa an da don kunnafoni gafew la gafew bɔra an t'a bila dagirinda la koyi min ye Les Échos welewele ale b'an bolo yan nɔ Soir de Bamako a b'an bolo min ye Nouvelle Horizon a b'an bolo an bɛ gafew an b'a kuncɛ ni waati ma an kɔrɔ sa ni l'essor ye faso ka gafe ba Les Échos welewele a da bɛ waleya dama damaw la an b'an da don a kɔnɔna la i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogoya min na sa Les Échos welewele u ka bi bɔli la sa u y'a yira k'a fɔ nin tɛ kibaruya dumanba ye ko maa min ni ale tun bɛ wele sa ko Sori Jara min ni da donna a ka waleyaw la a bɛ waatinin bɔ sa a yirala k'a fɔ Sori Jara ye maa de ye maa min denmisɛn kun don sa ko ale bɔnɛna a ni na maajuguw fɛ o donni kama sa gɛlɛya waleya dɔ de sigira sen kan i n'a fɔ Les Échos welewele u b'a fɔ la cogoya min na sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye maa minnu ni olu ye dankari ni maa kɔfɔlen in na sa n'o ye Sori Jara ye ko ale ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa baara de sabatira maajugu dɔw fɛ minnu ni u ye muru yɛrɛ ta ko ka o turu ni maa kɔfɔlen in na a donni kama k'a kɛra balina ko belebeleba ye i n'a fɔ Les Échos welewele u y'a ɲɛfɔ cogoya min na u y'a yira k'a fɔ ko min ye nin waleya in bɛɛ lajɛlen sa ko a kɛra novembre kalo ale tile 10 san 2023 a kɛra yɔrɔ jumɛn ko Falajɛ don o hukumu kɔnɔna la sa ko Sori Jara ka taa se min ye Abdulayi Kulibali ko olu tun ye wulikajɔ dɔw sabatira u fan fɛ sa wulikajɔ min kɔnɔna la sa ni u ye Bubakari Konate u ye o de bɔnɛ a nin na ni muru ye muru min ni u y'a ta ka baara in kɛ ni a ye sa ko don tɛmɛnlen kɔnɔna la a kɛra damatɛmɛ waleya belebeleba ye maaw dusukun kasira a kɔnɔna la o kɔnɔna de la sa ko baara in i n'a fɔ Les Échos welewele u b'a fɔ la cogoya min na sa baara kɛlen kɔfɛ sa ko kelen dɔ ale kun minɛna kabini baara in kɛyɔrɔ la bari ko min ye Sori ye sa ale tun ye duuru don fiɲɛ la k'an bɛ don min na i ko bi sa Sori ko a darakira min ye finitigiw fɛ finitigi jumɛnw ko don ko min ye polisiso min n'o bɛ wele ko 7e arrondissement maaw ko olu sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka nin maa kofɔlen ka ɲɛbɔ fiɲɛ la an bɛ don min na i ko bi sa a fana ka minɛ ka fara min ye a tɔ kelen kan maajuguw don u ye wulikajɔ min ko ni u y'o sabati don tɛmɛnlenw kɔnɔna la Les Échos welewele a da bɛ nin waleya kelen in na koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko baara min ni a kɛlen filɛ nin sa ko denbaya min kɔnɔna la ni maaw kasira kosɛbɛ ko k'a sababuya kɛ u balimakɛ ni o tanyana k'a sababuya kɛ nin waleya in ye sa k'u tun y'a yira u ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a fɔ ko olu yɛrɛ bɛna jamana ɲɛmaaw dɛmɛ u bɛna autoritéw dɛmɛ yaasa maa bolilen ale bɛ se ka ye o hakilina de la sa min ye Les Échos welewele u ko tare o bɛ se ka fɔ nin ko in kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ maa min ni ale bɔnɛna a nin na sa ni o ye Bubakari Konate ko ale ka denbaya k'o ma sigi bi u ma sigi sini Bubakari Konate min ko n'a bɛ
wele ko Bash a ka denbaya kɔnɔna sa ko u ma sigi u yɛrɛ ye farala finitigiw kan don tɛmɛlenw kɔnɔna la ka ɲiniliw kɛ ka sɔmiliw kɛ ko a yɛrɛ kɛra sababu ye sa olu yɛrɛ ka kunnafoniw dilenw ko o de kɛra sababu ye sa min ye maa jugu laban min ni ale tun bɛ boli la sa ka a yɛrɛ ta ko kɔnɔna la ko ale minɛna min ye kununko yɛrɛ ye o baara min ni o sabatira nin ko kɔnɔna la sa i n'a fɔ les Echos welewele b'a fɔ la cogoya min na sa k'a bɛ maa bila ka yamaruya ta k'a fɔ ko i bɛ danaya ta ka da min ye an ka finitigiw kan ko 7e arrondissement maaw olu ka wulikajɔ de don wulikajɔ min kɔnɔna la sa n'u sera k'a sabati i n'a fɔ les Echos welewele u b'a fɔ la cogoya min na fasiri a bɛ les Echos welewele kɔnɔna la Barakisa Kone ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bi to ale les Echos welewele kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la ko ye bari nin waati in kɔnɔ n'a bɔra Bamako a y'a ɲɛsin min ye an sɔngo kɔnɔna ma kɛ a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ hakilina kɔnɔna la sa ko min ye bolifɛn 3 ye ko olu daragira min ye maa juguw fɛ an sɔngo kɔnɔna la ko nin baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen les Echos welewele u ka ɲɛfɔli la sa ko a sabatira waleya kɔnɔna la waleya min n'o kɛra tɛnɛn tɛmɛlen décembre kalo ale tile 11 san 2023 les Echos welewele maaw ka ɲɛfɔli la sa u y'a yira ko ka kɛɲɛ ni min ye olu ka ɲiniliw la sa ko bolifɛn 3 ko olu de k'u daragira min ye maa juguw fɛ bolifɛn 3 in ko maa jumɛnw ta don maa minnu n'u ka baara bɛn bɛ kungo kɔnɔ baaraw ma n'u bɛ wele ko forɛnw ko olu de k'u ka bolifɛnw don ko wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ko a sabatira ka ɲɛsin min ye an sɔngo mara kɔnɔna ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko kilomɛtiri 200 ani an sɔngo duguba yɛrɛ o ni ɲɔgɔn cɛ ko nin waleya min n'a kɛra sa i n'a fɔ u ka kɔnɔ ɲiniliw la sa les Echos welewele maaw ka ɲɛfɔli la k'u ka ɲiniliw la ko maa minnu sera ka nin ɲɛfɔ u ye sa k'u y'a yira k'a fɔ ko maa juguw ko olu de ye wulikajɔ in sabati ko wulikajɔ min kɔnɔna la sa n'u y'a yira k'a fɔ ko u nana ka bolifɛn ninnu ka u lajɔ a kɔnɔmaw ka dankari olu la ko wa ko baara ninnu kɔnɔna la sa u taara ni bolifɛn ninnu dɔw ye ko hali ni ka sɔrɔ bolifɛn dɔw bɛ yen sa u ma se ka taa ni olu bɛɛ lajɛlen ka sababu kɛ ko bolifɛn 3 kun don ko o baara de kɔnɔna la sa jateminɛw yɛrɛ la sa min ye les Echos welewele u kɛn bɛ ka gɔri belebeleba turu ko jamana worodugu yan fan fɛ hali ni ka sɔrɔ an da bɛ basigiko la su fara tile kan ko basigi ko o ma sabati i n'a fɔ an ka laɲini bɛɛ lajɛlen b'a kofɔ cogoya min na u y'a yira k'a fɔ les Echos welewele ka ɲɛfɔli la sa k'u ka nin ŋaniya min ni u bɔlen filɛ k'a fɔ sa ko ŋaniya tɛ min ni u bɛ k'a f'u kunfɛ ko hakililajiginna min ye mɛn kalo tile 7 san 2019 ko min ye nin waleya ɲɔgɔnna kelen ye ko o taara ka kungo kɔnɔ baarakɛlaw n'u bɛ wele ko forɛnw ka olu sɛgɛrɛ don kɔnɔna la yɔrɔ min ni o man jan kosɛbɛ nin yɔrɔ ninnu na n'a bɛ wele ko baara ko a donni kama sa ko min ye camion belebeleba 2 ye min ni olu k'u bɛ ɲɛsinnen nin baara ninnu tagabolo ma sa ko olu de daragira maa juguw fɛ ka se ka wulikajɔ dɔw sabati a kɔnɔ ko o taganikasegin min ni o bɛ ka kɛ an bɛ don min na i ko bi les Echos welewele ka ɲɛfɔli la waati ni waati ko a sera ten sa min ye ɲɛmaaw ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲini sa yaasa min ye jamana worodugu yanfan kɔni fɛ civiliw olu ka taganikasegin hakilina kɔnɔna la dan kana kari u ka baaraw tagabolo la fasiri an y'a bɔ les Echos welewele kɔnɔ Aminata Tera ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bi bɔ les Echos welewele kɔnɔ nin waati in na k'a ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a fana kumana ko ye a ka bi bɔliw la a da bɛ waleya caman na bi an da bɛna se minnu ma a y'a yira sa k'a fɔ ko siraba belebeleba min ni o bɛ Baɲangara mara ale ni Bankasi kofɔ ko min ye maa juguw ye ko u ye sira tigɛ koyi awɔ ko a kɛra heure dama dama kɔnɔna la baara dɔw tagabolo kɔnɔna la ko sira min n'a tigɛra k'a ma sɔrɔ sira jateminɛ wɛrɛ fɛ ko min ye mugujugu ye ko u ye o de tiɲɛ nɔ n'a bɛ wele ko explosion ko o baara min ni o kɛra sa k'a kɛra sababu ye sa pɔn belebeleba 2 min n'o bɛ nin yɔrɔ 2 in kofɔ Baɲangara ale ni Bankasi ko k'u tugu ɲɔgɔn na pɔn belebeleba 2 de don o pɔn in de tigɛra tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u y'a yira sa k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi Soir de Bamako ka ɲɛfɔli la ko Baɲangara ale ni Bankasi ko ka se ka bɔ Baɲangara k'i kunda Bankasi kan walima ka bɔ Bankasi k'i kunda Baɲangara kan k'a kɛn bɛ siyɛkili sabasiri ye min ye transporteurs ale ni voyagekɛlanw olu bɛɛ lajɛlen bolo koyi ko nin waleya bɛɛ lajɛlen k'a ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ ko k'a sababu kɛ ko maa juguw ko olu de ye wulikajɔ ta wulikajɔ min n'a kɛra sababu ye sa ko bɔn jugu dɔ ko u y'o ci a kɛra sababu ye ka sira ninnu tigɛ ko o hakilina de kɔnɔna la ko wulikajɔ caman kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ hali ni ka sɔrɔ ko a wulikajɔw bɛɛ lajɛlen gafe ka fɔli la an ka fɔ tɛ ko a ma se a dan na
o de kama ko jɛkulu min n'o bɛ dɔngɔnɔw tɔgɔ la ko n'o ye jina dɔgɔ maaw ye don tɛmɛlenw yɛrɛ kɔnɔ ko olu yɛrɛ u dama suɲɛ ko ka ɲɛmɔgɔw ka u hakili lajigin k'a fɔ ko basigi ko o tɛ nin yɔrɔ ninnu na k'a kana na kɛ tɔ k'a jɛ ye ko fɛɛrɛ ka ɲini a ko kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni min ye Soir de Bamako u ka ɲɛfɔli la ko min ye ɲɛmaaw ye sa ko u m'u siɲɛ ka bɛn n'a ye o hakilina de kɔnɔna la ko min ye groupe armé terroriste ye sa ko u n'u ka wulikajɔw bɛ sen na nin marabolo ninnu kɔnɔna la Mɔti fanfɛla la ko hakili lajiginna min ye araba min ye novembre kalo o tile 10 tɛmɛlen kɔnɔna la sa ko min ye bisi 2 transportw kama minnu n'u bɛ taga ni ka segin kɛ ka se ka maaw ta ka sira nɔgɔya u ye ko o bisi 2 u kɛn bɛ k'u tɔgɔ yɛrɛ fɔ yan koyi ko Ogo Yara ko ale ni Air Bankas ko o 2 bɛɛ lajɛlen fana attaquera min ye maajuguw fɛ don tɛmɛlenw kɔnɔna la Bankasi ale ni Baɲangara kelen ni ɲɔgɔn cɛ ko wa o waleyaw kɔnɔna la sa ko maa dɔw bɛ yen olu bɔnɛn'u nin na ko dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ko hali sini olu ma ye fɔlɔ ko o ɲiniliw bɛ sen na waati minnu na k'a ka kan i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na Soir de Bamako ko jamana ɲɛmaaw kan'u sigi k'u tɛgɛ da u sen kan k'a fɔ ko jamana basigira ko ayi jamana ma basigi ko k'a sababuya kɛ wulikajɔ caman ye u ko k'u tɛ dan o ma min ye Soir de Bamako ye hakililajigin ni hakililajigin u bɛ tɛmɛ ni o siraw ye ko min ye novembre kalo fana tile 6 tɛmɛlen kɔnɔna ye ko n'i y'a jateminɛ ko min ye bolifɛn 2 ye ko olu fana attaquera min ye Koro fanfɛla la ko o b'a yira k'a fɔ ko bandiw minnu ye maajuguw ye sa ko u tɛ sigilen wa waati ni waati u bɛ bali ka poyi gafe kɛn bɛ k'a fɔ sa ko min ye ɲɛmɔgɔw ye k'u kan ka fɛɛrɛ belebeleba ɲini nin ko la yaasa baara ninnu bɛ se ka nɔgɔya cogoya minnu na u yɛrɛ kɛn bɛ ka gɔrituru waleya kan u y'a yira k'a fɔ ko min ye Katiba Masina ni o bɛ kalifalen Kunfa fɛ Amadu Kunfa ko ka taa se min ye Ansardine n'o bɛ kalifalen Yag Agali fɛ ko sɔmin kɛn bɛ k'a fɔ ko o jɛkulu 2 ninnu ko olu ka maaw de bɛ nin wulikajɔ sabatila an bɛ don min na i ko bi anw ka fɔlen tɛ Soir de Bamako ka fɔli don a bɛ bi bɔli kɔnɔna la aw bonya b'a la. An bɛ to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ ɲɛfɔliw kɔnɔ sa k'a fɔ ko jɛkulu belebeleba min ni o bɛ karamɔgɔw kalansow tagabolo kɔnɔna la sa n'o bɛ wele ko synergie de syndicat de l'éducation signataire du 15 octobre 2016 minnu n'u jɛra k'u tɛgɛnɔ bila gafe la gafe min n'a bɛ wele ko 15 octobre 2016 ko o maaw ko ayi u maaw ko ayi gafe kɛn bɛ k'a fɔ min ye Soir de Bamako kɔnɔna ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin jɛkulu belebeleba in sa ko u ka wulikajɔ de hukumu kɔnɔna la a ɲinina min ye jamana ɲɛmaaw fɛ n'o ye minisiri min ko ni o yɛrɛ bɛ kalankow bɛɛ lajɛlen kunna an bɛ don min na i ko bi ko a y'a ɲini de k'a fɔ ko ani min ye synergie maa ninnu ye sa ko u ka sigi u da ka don waleya dɔw la waleya minnu ni o bɛ synergie maaw kun kan kalanko yɛrɛ o tagabolo kɔnɔna la i n'a fɔ Soir de Bamako bɛ k'a fɔ cogo min na bari ko synergie maaw ko u y'a yira sa k'a fɔ ko u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini wa ko u ni minisiri ko u tɛ sigi bi u tɛ sigi sini mun kama ko synergie maaw bɛ ka nin fɔ i n'a fɔ gafe y'a ɲɛfɔ cogoya min na k'u y'a yira k'a fɔ ko sariya sɛbɛn dɔ de bɛ yen tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa min ni don tɛmɛlenw kɔnɔna la ko n'u y'a laɲini k'a fɔ ko u ni jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn ye o tagabolo kɔnɔna la ko maa min siɲɛ ka bɛn n'a ye bi maa min siɲɛ ka bɛn n'a ye sini ko o tajuru sara o bolo o de ɲɛsinnen bɛ nin ko tagabolo ma min ye gafe ye a b'a fɔ la cogoya min na ko min ye jɛkulu min n'a bɛ wele ko 15 octobre 2016 k'u y'a yira sa k'a fɔ ko olu ka association jɛkulu tagabolo kɔnɔna la kalanko yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na k'u ka laɲini bɛɛ lajɛlen o de ye ko bari waati ni waati n'u y'a yira sa k'a fɔ ko u ni ɲɛmaaw kan ka sigi k'a fɔ kɛ sira dɔw fɛ ko ni ɲɛmaaw ma jɛn ni o ye waati min fana ni ɲɛmaaw b'o ɲinina k'a fɔ ko u ni olu ka sigi ko ka échanger ko o baara ninnu a n'a kɛcogow don a n'a fɛɛrɛw don wajibi tɛ olu fana kan u ka jɛn ni o sigi ka fɔw ye u ka jɛn ni o waleyaw ye an bɛ don min na i ko bi i n'a fɔ gafe kɛn bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko nin baara in gɛlɛya bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ karamɔgɔw ka jɛkulu min n'o bɛ wele ko synergie de syndicat de l'éducation signataire de 15 octobre ko u ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ n ko ala ka jisuma o kɛ a fura ye. An bɛ to ale gafe kelen in kɔnɔ kɛ min ye Soir de Bamako ye a kumana ko ye a da bɛ waleya wɛrɛ la a y'a yira sa k'a fɔ ko maa 3 ko olu minɛna ka bila an bɛ don min na i ko bi ko mandat de dépôt awɔ mandat de dépôt kita mara kɔnɔna don k'a yirala sa k'a fɔ ko o sɔrɔla sira dɔ fɛ sira jumɛn don Soir de Bamako maaw u da b'a la koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya belebeleba dɔ ye ko o kɛra don tɛmɛlenw kɔnɔ ko u yɛrɛ ye u da las'a ma k'a ye k'a fɔ ko maa dɔw bɛ yen sa minnu ni u ye wulikajɔ dɔ ta
ko min ye Burulayi Kulubali maaw hakili b'a la ale ni maa fila ko olu de darakira a ko kɔnɔna la k'a sababuya kɛ k'u ye fagali waleya dɔ boloda ka maa dɔ o faga k'o bɔnɛ a nin na a donni kama sa ko u caman tun bɛ yen nɔ sa u ma ye u ye duuru dɔ fiɲɛ la bari Burulayi kelen pe ko ale kelen de kun minɛna k'an bɛ don min na i ko bi sa i n'a fɔ Soir de Bamako a b'a k'a fɔ cogoya min na a ka bi bɔli la sa ko a bɛ se ka fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ ko maa saba min ni olu tunun bɛ ka Burulayi to kelen pe to ko o maaw ko a bɛna fɔ olu fana ko fanga ye olu daraki kaw ni waleya min ni o kɛlen filɛ nin k'a sabatira kita yɛrɛ mara kɔnɔna la ka ɲɛsin min ye wulikajɔ min ko ni autoritéw ni u y'o sigi sen kan su fara tile kan ka ɲɛnili kɛ maa ninnu na yaasa n'u bɛ kibaruyaw sɔrɔ u kan o waleya min ko ni o kɛra u fɛ sa k'a kɛra sababu ye faamuyali o kana baara ninnu kɔnɔna la k'an bɛ don min na i ko bi sa maa saba min kɔni ni olu tunun bɛ ko olu fana minɛna u fana bila bɛ an bɛ don min na mandat de dépôt ale kɔnɔna la Fasiri an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. Ni bɔ gafe dɔ la ka gafe dɔ ta kɛ Nouvelle Horizon ale fana kumana bi ko ye a ka bi bɔli la a da bɛ waleya wɛrɛ la Nouvelle Horizon a y'a yira sa a ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a fɔ ko communauté économique ouest africaine ko ni a bɛ wele an fɛ ko CEDEAO ko o maaw ko a bɛna fɔ ko olu sɔnna sigi ka fɔ baro ma u ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ tagabolo dɔ kɔnɔna la ko min ye u ka ɲɛmaa dɔ ye sa ni o ye président de la commission de la CEDEAO n'o ye docteur Omar Alieu Touré ko ale de ye wulikajɔ dɔ sabati tarata tɛmɛlen décembre kalo tile 12 Mali jamana kɔnɔna la ko a selen yan sa ko min ye Mustafa Traoré n'o ye ambassadeur ye nin baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Mali tɔgɔ la CEDEAO kɔnɔ sa ko ka kɛɲɛ ni o ka ŋaniyaw ye u ye sigi ka fɔ boloda u ni jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ camancɛ fanga jamana ko don Mali kɔnɔna la ko o baara min ni o sabatira u ni ɲɔgɔn cɛ sa k'a nana kɛ sira ye sira minnu kɔnɔna la ni maaw ye tiɲɛ ko ka o bɔ k'o fɔ ɲɔgɔn ye Nouvelle Horizon ka fɔ la ko bɛɛ lajɛlen i hakilina di waleyaw kan waleya minnu ni CEDEAO tɛ o faamuyala Mali tagabolo kɔnɔ waleya minnu ni Mali t'o faamuyala CEDEAO tagabolo kɔnɔ ko o baaraw de kɔnɔna la sa ko ɲɛmaaba in sa ni o ye Touré ye ko a ye kalen kan di k'a yira k'a fɔ ko kuma ninnu kan ka taa lase yɔrɔ minnu na a bɛ taa lase yen nɔ ko bari k'a ye gɔrituru waleya dɔw kan k'a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye CEDEAO ye Mali bɛ a kɔnɔna la wa ko ŋaniya ni ŋaniya minnu bɛ CEDEAO la k'o ti dɔwɛrɛ ko stabilité o bɛ se ka na Mali la cogo min n'o ye basigi ye ko o sira minnu ni o bɛ yen nɔ ko hali sini CEDEAO bɛ o tagabolo kelen in kan hali ni k'a sɔrɔ waati ni waati ko ni maaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o tagabolo kelen in na k'a yira k'a fɔ ko camancɛ fanga min ni o bɛ an kunna an bɛ don min na i ko bi gouvernement de transition ko a ti faamu cogo si la olu k'a fɔ k'u ni CEDEAO tɛ jɛ ka file fiyɛ ka taa sira kelen fɛ ko u ka jɛ ka file fiyɛ ka taa sira kelen fɛ o de bɛ bɛɛ lajɛlen nafa hakilina i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko ambassadeur in n'o ye lasigiden Mustafa Traoré ko ale fana ye kuma ta k'a yira k'a fɔ ko min ye Mali jamana ye an bɛ don min na i ko bi ko ŋaniya bɛɛ lajɛlen ti dɔwɛrɛ ye dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min u ka ŋaniya furadama ko o ma kɛ camancɛ fanga ɲɛmaaw ko don k'u ka ŋaniya furadama ko o ma kɛ k'a fɔ ko u ni min ye CEDEAO ye k'u ti jɛ ka baara kɛ ko bari baara ninnu a ka kɛ tagabolo kɔnɔ tagabolo minnu ni CEDEAO ɲɛmaaw ni olu bɛɛ lajɛlen ani CEDEAO ŋaniyaw olu bɛ Mali ŋaniyaw bonya ka Mali sariyaw bonya Mali fana sariyaw ani Mali ɲɛmaaw ko olu fana bɛ CEDEAO ŋaniyaw bonya ka CEDEAO sariyaw bonya ko n'o wariyaw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan kun t'a la a ka fɔ ko CEDEAO ale ni Mali jamana ko u tɛ jɛ ka file fiyɛ sira kelen fɛ a ye gɔrituru waleya kan a y'a yira k'a fɔ ko ni jateminɛ de kɛra jateminɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ko min ye Burkina jamana Mali jamana ka na se Guinée Conakry jamana ma ko finitigiw bɛ jamana minnu kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi transition tagabolo kɔnɔ k'a bɛ n'a fɔ ko CEDEAO kɛn bɛ ka olu kɛ den kɛrɛfɛ ye ko o waleya min ni CEDEAO ye o sigi ko fo CEDEAO ka segin i ka kow kɛtaw kan a bɛ kɛ sababu ye baara o bɛ nɔgɔya olu bolo Mali jamana ale ni Guinée jamana ko sira tɛ mun na fefefefew CEDEAO mago tɛ ban u la olu fana mago tɛ ban CEDEAO la i n'a fɔ gafe b'a fɔ la cogoya min na ko nin baara in bɛɛ lajɛlen a tɛmɛna CEDEAO ɲɛmaaw ani Mali ɲɛmaa damadamaw olu ni ɲɔgɔn cɛ faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ baara kɔnɔ cogoya min na Nouvelle Horizon ale ka bi bɔli don Seydou Konate ale de ye fasiri in sɛbɛn. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la ko ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye
foroba cɛw ye ko olu seginna Kidal mara kɔnɔ koyi awɔ retour de l'administration à Kidal a y'a yira sa k'a fɔ ko général Elhaji Gamu ko a seginnen kɔfɛ ka kɛ min ye Kidal ɲɛmaaba ye sa ni o ye gouverneur ye ko maaw ko tare maa caman bɔra ko bari an bɛ don min na i ko bi k'a sigili ko ma janya fɔlɔ ko bari ko min ye baaraw ye ko a b'o kan fo k'a fɔ k'a bɛ baaraw kan ko misali dɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko jamana kɔnɔna la min ye Kidal mara kɔnɔna ye sa k'an bɛ don min na i ko bi ko baarada belebeleba caman tun bɛ yen nɔ minnu tun tɛ Kidal kɔnɔna la ko olu ye baaraw daminɛ ka ban gafe y'a yira sa k'a fɔ ko min ye général Elhaji Gamu ko a sugandira k'a kɛ gouverneur ye min ye novembre kalo o tile 22 san 2023 ko o baara min ni o kɛra fo ka na se an bɛ donni min na i ko bi ko min ye a ka wulikajɔw ye ko o ta ka dogo maa si la ko k'a sababuya kɛ k'a yɛrɛ y'a kalen k'a fɔ ko Kidal a tɛ se ka k'a dama jamana ye Kidal ye Mali de ye wa ko a bɛ segin sira bɛɛ lajɛlen fɛ ko min ye misaliya surumani ye ko Kidal kɔnɔna la min ye aéroport belebeleba min ko ni o tun bɛ yen nɔ ni maa caman tun bɛ siran k'i ɲɛsin yen ma k'an bɛ don min na i ko bi o baaraw ko o sabatira basigi o bɛ nin yɔrɔ in tagabolo la ko Ala ni Gamu ale ka wulikajɔ a kɛlen gouverneur ye ani bi cɛ i n'a fɔ Nouvelle Horizon a b'a fɔ la cogoya min na a ko k'a bɔ o la ko tagani ka segin hakilina kɔnɔna la k'a ti fɔ k'a banna pepewu hali ni k'a sɔrɔ waati ni waati ko banbagatimaaw k'u bɛ bali ka bɔ ko bari ko Kidal kɔni dugu yɛrɛ kɔnɔna la min ye Kidal ville yɛrɛ ye ko maa caman bɛ yen nɔ tagani ka segin hukumu kɔnɔna la k'u bɛ se k'o kɛ an bɛ don min na i ko bi k'a sɔrɔ gɛlɛya wɛrɛ ma y'a la ko o fɛɛrɛ ni o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen Elhaji Gamu ko a sigilen gouverneuriat la ani bi cɛ ko a ka wulikajɔ a bɛn bɛ o ma o baara de kɔnɔna la sa ko min ye fɛsɛfɛsɛliw ye o bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la e ko a tɛ dansiri an ka bi fasiriw la de fasiri minnu ni an y'a sɔrɔ gafe sɛbɛnnaw bolo an y'o de fɔ laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ koyi ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen to dun ka na an ka gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu bɔ Joliba TV News Joliba FM an ka baara bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don o ma kunnafoni latikaw kunnafoni fɛsɛfɛsɛlenw maa caman baara kun do i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na sa ni o tɛ ka ban baara a tɛ sabati o hakilina kɔnɔna la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn aw yɛrɛ aw minnu y'an filɛ aw minnu y'an lamɛn ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ko Ala ka tile hɛrɛ nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashon ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 Infashon k'aw ye togo ɲɛ Infashon ni aw mago bɛ qualité la